An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sitima bɛ bi ntɛnɛn ye dɔ farancɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2 février kalo don bi y'o tile 13 ye ka bɛn 2023 san ma. Farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye bi y'o tile 22 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'a ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnnen k'a fɔ jumadon Masina cercle kɔnɔ na Kolongo commune kɔnɔ dugu bɛ ko Tongolongora Lotanga den dɔ ale bɔra k'a bɛ taa jɛgɛ minɛ an baladen k'a fɔ ale ye lamini ka bɛn ni jumadon ye ka se ka kasara nin na Tongolongora ani Lotanja ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dozolaka minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ betura la kabini sangajan olu wulilen k'u bɛ taa bɔndow b'a la ka taa b'u ka yɔrɔ la ka segin olu taara n'u segira waati min na o kɔfɛ jadwalɛ tigɛlamaw tilala ka n'olu ɲini Dɔbugu kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Lakanabaliya hukumu kɔnɔ na Koro marabolo kɔnɔ na k'u ye wulikajɔ kɛ ka taa kalanso dɔw jadwalɛ tigɛlamaw ka taa yen kɔni ka taa tasuma dɔ yen na ka wulikajɔ kɛ ni ka maaw kɔni gɛn ka bɔ yɔrɔw la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ka dibolikaw folu ka komisɛri n'a ka cɛdenw tɛgɛ d'a ma 7 bɔɲɔgɔn kan n'o ye bandiw ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɛn a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladon k'a fɔ kunungo ɲɛminakaw fɛ yen ko wulikajɔ kɛbaaw n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali ka marifatigi dɔw la k'u y'u kunda an ka gendarmelakaw dagayɔrɔ ka ye kunnafoniw na k'u taara muguci dɔw kɛ ko maa kɔni ma kasara nka k'u ye moto 3 kɔni ko k'olu jeni. Maa caman ka fɔla bi sanga ni waati bɛlen kɔnɔ i b'a mɛn k'a fɔ k'u ye wulikajɔ de kɛ ka ɲɛsin an ka lakanabaw dagayɔrɔ dɔw ma an bɛ don min na ko bi n'o ye gendarmelakaw walima polisilakaw olu ka yɔrɔw ma ko fɛɛrɛ de kan ka tigɛ hali bi wulikajɔ minnu bɛ sen na ka se ka dɔ fara kɛtaw ka basigi lafiya bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka an ka jamana dɔ waleyajugu kɛba ninnu kalo de bɛ la. N'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min kɛra Ɲɔnɔ marabolo kan n'o kɛra sababu dozolakaw k'u segi u ka na i ka dɔn k'a fɔ betura la ka n'u sigi ye dozo minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye Dɔbugukaw ye olu famanen soma olu jumadon olu kɔni bɔra k'a fɔ k'u bɛ taa bɔ u ka denbaya la olu taara jumadon sɔgɔma tilegan fɛ ka taa b'u ka denbayaw la ka yalayalaw kɛ u taatɔ la u ka ɲɛma n'o ye Sinɛ Danbɛlɛ ale y'a yir'u la k'a fɔ k'u k'u jija ka segin ka na k'u bɛna lasigiba dɔw kɛ maa ninnu ye maa 11 olu segira dɔrɔn jadwalɛ tigɛlamaw nana f'u kɔ u b'u ɲinini na maa caman ka fɔ la ko dɔ yɛrɛ cɛ dɛ sigidaw kɔnɔ na ko nin n'a ɲɔgɔnna jaba caman de bɛ bi minnu ye ɲɔgɔn kofɔ ye k'o de bɛ ka sɔrɔ ye gɛlɛya ye ne ka tila k'a kɔkɔrɔ dɔn an bɛ fɛn min fɔ jamana in basigi na lafiya u bɛna sira min fɛ Ala ka jamana bilo sira kan. N'an bɔra yen sibirido fabakɔrɔkaw fɛ yen cɛkɔrɔba dɔ ale bɔra k'a bɛ taa ka foro la jadwalɛ tigɛlamaw ye marifa ci ala ka kasara nin na Ɲɔnɔ kɛrɛfɛ n'aw hakili b'a la faba kabini sangajɛ gɛlɛya kɔni b'o yɔrɔw la fo nin yɔrɔ in na ko sanga ni waati bɛɛ jadwalɛ tigɛlamaw kun bɔ ne ka marifa ci maaw la min ye fabakaw ye u yɛrɛ ka fɔ la ko wulikajɔ min kuma bɛ sen hali bi n'o ye lakana ye hali bi dɔ ka fara kɛtaw kan n'o tɛ k'i ka dɔn ko basigibaliya kɔni u bɛ ka cogo ka taa fɛ an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya u bɛna sira min fɛ Ala ka ka jamana ni ka bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ. N'an bɔra yen min ye Dugabugu marabolo ye dugu min n'a bɛ wele ko Bede Kurani a filɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲugun ale masɔrɔ nana o dugu in dugutigi n'o ye Mamadu Kalusi ye ko wulikajɔ kɛra i ka dɔn k'a fɔ sibiri sufɛla fɛ ni ka dugu jɛ kari la marifatigi dɔw de taara minɛ fɔ a ka so a kɛra su yɛrɛ daminɛnin na ka taa sɔrɔ a ka yɔrɔ la maa minnu tun bɛ u y'a bɛɛ lajɛlen ka nɛgɛjuruw fara ɲɔgɔn kan o kɔfɛ k'u bɛ taa n'a ka mobili ye mobili kɔni ma taa nka o ni marifaw ye dugutigi yɛrɛ minɛ ni ka taa n'a ye. Maa caman ka fɔla ko nin dugutigi n'i y'a sɔrɔ Mamadu Kalusi ye ko maa ɲɛnɛma don sigida kɔnɔ na a da tɛ foyi kelen na ka tila ka na nin ɲɔgɔnna gɛlɛya ta ni ka ɲɛ s'u ma k'u bɛ wele bila hali bi ka ɲɛsin jamana lakanabaw u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ olu ka basigi ka se ka sabati n'o tɛ k'an bɛ don min na ko bi basigibaliya kɔni n'i ye marakala pɔn kɔni jigin lakanabaliya kɔni i b'o dama dama de ye ka taa jamana in basigi na lafiya Ala ka Mali bilo sira kan. N'an bɔra yen Kayikaw fɛ Dibolo olu ka komisɛri min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye Bakari Dunbiya ye ale n'a ka cɛdenw k'u y'u tɛgɛ da bandi cɛ 7 de kan. Nin bari cɛ 7 k'u kɛlen bɛ ka sunɔgɔ tigɛ o maaw ɲɛna sanga ni waati bɛlen kɔnɔ u bɛ wulikajɔ ta ka ɲɛsin u ma ka dankari maaw la maa caman dalen kɔfɛ ni ka t'i damakasi sɛbɛn don olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ juma dɔw ko ka se ka tɛgɛ da ninnu kan k'u minɛna ka se ka minɛ dɔw sɔrɔ u bolo fana wa ni Ala sɔnna u bɛ wulikajɔ min n'ale bɛ fasodenw ka wulikajɔ kɛ ni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛsin u ma k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ni ka se ka boloda u kɛnɛ bɛɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten. N'an bɔra yen an balona k'a fɔ Yirimajɔ Dagaba kari kɔnɔna la alamisa sufɛla fɛ
du dɔ be yen to o kɔni kɛra so n'i y'a sɔrɔ kasara sera maa fila bɔɲɔgɔn u bɛɛ ye kasara la u ni na sabanan o dalimɛ labita n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye kunnafoniw na alamisadon to tobira tilegan fɛ ka to dun su fɛ ka tila ka tɔ gɔniya o to min n'a tɔ gɔniyara bɛɛ lajɛlen fana y'a dun a dunnen kɔfɛ maa saba bɔɲɔgɔn olu tun bɛ kɔfɛ olu nanen kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ olu kɔni nana ka na to in dun olu ka to dunnen kɔfɛ dɛ sanganin kɔnɔ kelen fɔlɔ de kirikara la u y'o ta ka taa ni labitani o kɔfɛ tɔ kelen dɔ fana kirikara k'u bɛn'o nɔfɛ dɔ in kɔni ale fatura kelen dɔ yɛrɛ u ma bɔ so kelen fatura dɔgɔtɔrɔso la u sabanan o kirikara u fana taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la an bɛ yɔrɔ min ko bi o bɛ furakɛli bolo kan nka ale kɔni ale ta ka wusa a yirala k'a fɔ ko ninnu na bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ an yɛrɛ wula ni ka cibaw bila ka taa kɛnɛ kan nka min bɛ yen n'o ye jaba jɛmɛ o yɛrɛ bamuso o yɛrɛ de ye dumuni dilan n'i ye maa fila jate minɛ dutigi denkɛ a n'a balimakɛ denw olu de don dutigi denkɛ yɛrɛ minnu yɛrɛ ni tora la o bamuso yɛrɛ de o de ye tobili kɛ nin kɔni kɛra dabalibanko de k'o sɔrɔ kɛ dumuni min don maa tɔw bɛɛ lajɛlen y'a dun ninnu de tun bɛ kɔfɛ olu nana don wa n'i ye jate minɛ dumuni bɛ tobi du in kɔnɔna na k'a bila i ka dɔn k'a fɔ dumuni bila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɛ yen bɛɛ bɛ se ka taa dumuni ta i yɛrɛ ma ka dumuni kɛ a kɛra o yɔrɔ in de la janajaw kun sigira k'a fɔ ko maa fila min kasara k'olu janaja bɛna kɛ jumadon kɛ sanga ni sɛgɛsɛgɛliw ye olu tuma ban dɔgɔtɔrɔlakaw ni sɛgɛsɛgɛli tigilamaw ka bolo kan o de kɛra so ye janaja ninnu ma se ka kɛ jumadon janaja ninnu kɔni kɛra sibiridon ni ala sɔrɔ ma sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ko kɔnɔna na a kunkun n'a ɲɛ ma kɛ fɛn fɛn don nataw kɔnɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ nka min bɛ yen n'o jaba jɛmɛ ni ɲɔgɔnnaw la maa caman bɛ yen dɔw b'a fɔ ko sulan yɛrɛ k'a sɔrɔ dɔw ka kunnafoniw na kɛra tigilama don ko sulan yɛrɛ dɔw yɛrɛ b'a dun n'i ye siniwa jamana lajɛ bi dɔw ka dunfɛn yɛrɛ don o kɔfɛ a bɛ bɛn dumuni dɔw la dɔw ti bɔ a kalama fo a bɛ tila ka dun k'a sɔrɔ a ti kɛ kɔlɔlɔ ye ko nin n'a ɲɔgɔnnaw fo maaw k'a dɔn jateminɛw de bɛ boli ko ka maa caman kana se k'i hakilila di ka fɛn dɔw fɔ k'a bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ a kisɛ tɛ maa bolo an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn mana k'a ko sababu ye yarabi ala k'a ko dangɛnɛmaya n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ masina sɛrigili kɔnɔna na kolongo dugu min n'i y'a sɔrɔ wele ko lutan ni y'an yɛrɛ ka denmisɛn dɔ ye ale bɛ wele ko bamusa de a bɛɛ n'a ye tɔngɔnkura ye lutan ni tɔngɔnkura dugu t'olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a to a ka foro baaraw la a sunnen don arajaba kalo in kɔnɔ la barajini sungama a sunnen bɛnkɛ bɛ tɔngɔnkura o ye Moribo Jara ye ale de ye jɛgɛ minɛ k'a fɔ denkɛ ye k'a ka da jɛgɛ minɛ ale bolo ka na di a balimamuso ma n'i y'a sɔrɔ o ye a cɛnin ba ye an denkɛ in wulila o yɔrɔnin bɛɛ la ka moto ta a taatɔla taara yɛlɛ mugujugu kan maaw bala ka mankanba mɛn ten a sunnen yɛrɛ ka se ka kasara ni lajari wala tigɛlamaw ka mugujugu donnen y'a sababu ye yaasa ka nin pɛrɛtigɛ di an ma min ye bɛnkɛ min n'o tun y'a wele ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na n'o ye Moribo ye e jɔn ka bɔ mini n tɔgɔ ye Moribo n jamu ye Jara ka bɔ Tɔnlɔnkura an ye kunnafoni sɔrɔ ko u ye wulikajɔ kɛ ko ka taa mugujugu dɔ don aw fɛ ko fɔ aw ka den dɔ ni tora la k'a kɛra jumadon a ko kɛra cogo di jumadon sufɛ u nana bomu dɔ don a fɛ Tɔnlɔnkura an ka musow bɛ taa jabaforow la u bɛ taa siraw fɛ u y'o jateminɛ misiganaw bɛ na foro ninnu kɔnɔ ka n'u ɲamada ka siraw lajɛ u nana ka na bomu don sufɛla fɛ ka taa dugu jɛra an yɛrɛ m'an ka forow la jɛgɛ minɛ na n ye n denkɛ wele n'o ye Lutan ye n kɔrɔmuso den don a tɔgɔ ye Musa Kumare wa a kana jɛgɛ minɛ ka taa di a ba ma a nana a bɛna yɛlɛ digi ka yɔrɔ min na mugujugu wulila n'a ye Ablaye ni ye mugujugu dongo 6 de anw fɛ Tɔnlɔnkura yan fila ye cɛnni kɛ nka 4 ala ani kumabɔw la an kɔni ye faamaw wele fo ka sɛgɛn Ablaye degun kɔni bɛ an ka Tɔnlɔnkura yan an ma ɲini Mali faamaw fɛ u ka wuli ka dɔ kan ale binna bi u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan n bɛ mun fɔ Mali dɔnnibagaw ye fana u ka wuli u k'an dɛmɛ u ka wuli ka dɔ kɛ jamana bɛ se ka suma cogo min na Ablaye an ko faraji ma n ko faraji bɛna mugujugu di mɔgɔw ma ka mɔgɔw suga bila an na Ablaye nka jaga minnu bɛ ka kafɔ an yɛrɛ fɛ u bɛ ka taa don mugujugu la k'a don bomu na ka na a don u sigi ɲɔgɔn ɲɛ sira kan a bɛ wuli ni silamɛw ye e nana mugujugu kɔni don i nana don sira kan i y'a dabɔ Ablaye n'a ye maa maa fa i mago t'a la sira tɛ maa kelen i ta ye sira ye bɛɛ ta ye ka na mugujugu don na ka wuli ni silamɛw ye a bɛ wuli ni n denkɛ ye don min na a y'a sɔrɔ a sunnen don kabini alijaba kalo in dɔrɔn a bɛ sun na n'i nana mugujugu kɔni don ɲɛ sira la i y'a dabɔ cɛnni kama an bɛ mun fɔ bɛnkandugu bɛɛ lajɛlen u k'a kɛ ala ni kira kama u ka fɛn fɔ jagako in na u kana taa malo ni ɲɔ kafo ka taa di maa den saba maa den naani o de wuli ka taa don aw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa ɲɔ ni malo kafo bɛɛ sigilen don la jamana kɔnɔ maa si tɛ wuli ka kuma fɔ la n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ a ka ca na jamana a bɛ basigi ɲɔ min bɛ kafo ɲɔ de kafo mun ye k'a di jaga la dɛsɛbaatɔw ma ye nka mototigiw ni mobilitigiw bɛna aw ka ɲɔ fara ɲɔgɔn kan ka taa don kisɛ la ka n'a ci a sigi ɲɔgɔn na an population yɔrɔ an ka jateminɛ ka o jagako in na k'a dɔn jaga bɛ kafo a bɛ taa mini jaga kafo ka taa di maa ma a bɛ taa don mugujugu la k'a don kisɛ la ka n'a ci i sigi ɲɔgɔn na an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya u ka nin jateminɛ wajulukɛlaw u ka wuli k'u dɔn u ka nin f'u ka wajulu la nin ka bɔ Mali kɔnɔ pewu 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 pewu. an baladan k'a fɔ ni tun ye Modibo Jara ka ɲi ka bɔ Tɔnlɔnkura kamalennin min ni tolen filɛ nin ye kogo dama de b'an ni ɲɔgɔn cɛ kabini a ma bange ka bange an ɲɛna a tɔgɔ dalen tun do an ka cɛkɔrɔba dɔ la ko Bamusa an bɛ dugawu kɛ ala ka barabara nɔgɔya ye a fa ye baga ye a ba ye silamɛ ye Lutan kɔnɔna la yarabi ala ka barabara nɔgɔya ye
ni na ɲɔna ami deli kende fo ko wulikajɔ kɛ jona sanga ni waati belele ka se ka pinbeli ta ni ka ɲɛsin waleyajugu kɛbaw olu ka waleyaw ma ka sɔrɔ kɔsa in na mini dɔ donna tugulongura wele bilala ka dɛsɛ ko a ka taa bɔ a ma taa o kɔfɛ minnu y'a dolu nana bɔ o kɔfɛ mini wɛrɛ donna welela u ma taa ala y'a kɛ tugulongura yɛrɛ tilala ka taa mini bɔ a jaw b'an kunna fan bɛlele fɛ fo nin de ka jateminɛ dɔ bɛ kasi la su ni tile dɔ bɛ tigɛrɛ fo la k'an bɛlele jamana kelen ko maa si tɛ maa si ni jamana in den cɛ nin ye dabalibanko ye dɛ ala k'an ka jamana kolosuma n'an bɔra ye lotankaw fɛ yen a b'u fane ale b'an bolo nin waati na nin baara minnu bɛ ka kɛ bibi na ale b'a hakilila di kow kan an k'a lamɛn. dɔ b'a la k'a yɛrɛ ɲini dɔ de bɛ vote ko ni fɛn ko kuma na kɔ fɔ n'an ka mɔgɔ ninnu ma changement kɔni don baara in na tiɲɛ yɛrɛ la minnu m'an dala k'an bala an ka baara la olu kɛlɛ yɛrɛ jɔlen don anw fɛ yan sa pewu u to mu sago la ka kɛ diɲɛ don o don k'a ye kunnafoni di kunnafoni yɛrɛ dili a ye anw yɛrɛ kamana kuwa hali don o ninnu ye na min kɛ n'a ye tuguninkura ta mini ko in kunnafoni di sɔrɔsiw nana sɔrɔ maa ninnu ye mini bɔ ka taa n'a ye u tilala ka taa don yɔrɔ wɛrɛ la tuguninkuraw yɛrɛ solution ɲini k'a bɔ u yɛrɛ ye yɔrɔ kunnafoni dibaliya kɔni to mɔgɔ ninnu yɛrɛ bɛ nin de fɔ ko anw jigi sɛmɛ an ka armée la k'olu jigi sɛmɛnen don ala de la parce que k'olu ka ko k'olu b'a kɛ u yɛrɛ ko an dun ko n'a ganna ko an ko armée ko armée bɛ wele tile 2 tile 3 ko a tɛ na hali n'a sɔrɔ a digilen don an na o baara in de bɛ kɛ an na kunnafoni di kun ye min bɛ senna a ka bɔ yen nɔ n'o ko kelen bɛ juguya ka taa a bɛ juguya ka taa ne m'a dɔn kunnafoni nafa ye fɛn min ye o la ni mɔgɔ ma y'i sigi nin na k'i bolo da i sen kan yanni i ka dɛmɛ o b'a sɔrɔ a kɛra i bolo baara a bɛna kɛ a ka kɛ a kuma na de ɲɔna ni mɔgɔ banna de a bɛna kɛ an kɔni kamana gannen don a ko in na ubiyɛn an tɛ jamana denw dɔ de ye an kɔni tɛ foyi dɔn jamana in da tɛ bamakɔ dama ye yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu mago bɛ mali ka ɲɛ t'a la nka n'a ganna ni dɛsɛr'i ba sin na i b'i mɔmuso sin minɛ aw yɛrɛ ko aradariw b'a bolo ni min bɛ yen nɔ k'o bɛ yen o tuma aradari tɛ nin fɛn ninnu de ye wa ubiyɛn a bɛ to yen dɔw bɛ to yen u t'a bolo mali ko don dɔ la ne sigi k'i miiri kɔnɔguwan yɛrɛ a ka si yɛrɛ to an na sa de diɲɛ dugu jɛ o jɛ kuma kura diɲɛ dugu jɛ o jɛ kɔnɔguwan ko kura wele kɛbaliya tɛ a fɔbaliya tɛ n'a yɛrɛ ti yɔrɔ minnu sécurité sɔrɔ a tɛ minɛnw d'olu ma olu yɛrɛ ka se k'u yɔrɔ sécurité mais aw ti minɛnw d'u ma nin ko in min b'an yɛrɛ kɔni ala k'a k'an ɲɛna ko ye ɲɔn tɛ an kamana gannen don nin ko in na fanga ko k'a bɛ kɛ tan nɔ a bɛna kɛ tan a y'a muɲu ko maa min sigilen tigiya so da la o tɛ se ka mɛn k'a muɲu dɛ n'u ma bolo yɛlɛma don baara in na a baara in kɔni an ma si dɔn fɔlɔ dɛ. an balodan k'a fɔ nin tun ye abu fana ka bɔ lotan ni tun ye kan ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya ala k'a sabati n'an bɔra ye koro marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min ko danatɛnɛ an baladan ka fo yɔrɔw la ye ko wulikɛjɔ kɛra ka taa kalanso dɔw la ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma yaasa ka pratika d'a ma sira dɔ bɛ ale y'a kuma fɔ Siri Kulubali ka kuma bara la an ka lamɛn. n bɛ dangatɛnɛ koro mara don a bɛ bɔɲɔ commune la. an ye kunnafoni sɔrɔ ko jumadon ko jariwale tigɛlama ye wulikajɔ kɛ ka taa ka lakɔliso dɔw jɛni a ko kɛra cogo di. vendredi don lasa selen kɔfɛ jɛdus ni o moto damadama nɔnɔ ka an ka direction fila bɛɛ ka tasuma don fila bɛɛ la ka sɔrɔ ka kɔ don o ma gɛlɛya wɛrɛ se mɔgɔ wɛrɛ ma kuwa an kɔni bi wele bila an ka ɲɛmɔgɔw ma o ka vraiment an ka yɔrɔ lakana an ni tu man jan donc mɔgɔ ninnu bɛ tu kɔnɔ dugu dɔ yɛrɛ bɛ an ka kɛrɛfɛ o fana mɛnna selen don o donna a dugu tɔgɔ Duna k'u nana k'u bɛna u ka église ni ani fɛngɛ ninnu bɛɛ ko k'a datugu donc u bɛ k'o fana ɲɛsin an ka yɔrɔ fana ma o kɔni nana moto 17 ɲɔgɔn na u ma fɛngɛ wɛrɛ kɛ o kɔni ko k'u bɛ tila ka segin ka na donc n'o nana donc k'a bɛ juguya vraiment an ka faama ninnu u ka hakili to an ka dugu ninnu na an ka dugu a sécurisé tɛ an koro 25 km n'a fɔra ko mɔgɔ ninnu bɛ na an bɛ weleli kɛ bon yanni u ka na ninnu bɛ u ka fɛn bɛɛ kɛ ka taa o tɛ se yan joona bon o kɔfɛ fana tuma bɛɛ u bɛ to ka an ka muso ninnu n'o taara lɔgɔ ɲini na togoda ninnu na u b'u ka jeliw minɛ u b'a fɔ k'u ka na fɛn tigɛ donc o fana gɛlɛya b'an kan donc u ka essayer ka vraiment k'an ka yɔrɔ sécuriser hali n'u ma se ka kan dɔ kɛ au moins u ka to ka na patrouille kɛ tuma caman. an balodan ka fɔ nin tun ye sira dɔ kan ye Siri Kulubali ka kuma bara la an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya ala ka sabati n'an bɔra ye ɲɔnɔnkaw fɛ wulikɛjɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnna jumadon ko denmisɛnnaka dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye sifinnaka dɔ ye a na kɛ polisilaka olu ye ka dɔn k'a fɔ so dɔw ni k'olu minɛ n'o ye téléphone so dɔw ye o téléphone so min minɛna olu de na kɛ min falen filɛ ale tɛriw olu taara ale ka moto minɛ fɔcogow la ka taa n'a ka moto ye ale kɔfɛ k'u to la ka tila ka taa dɔ ka téléphone suɲɛ tuma min na n'u gɛnna u bolilen kɔfɛ lakanabaaw na n'u nɔfɛ ka se ka na tɛgɛ da u kan ka tila k'u tɔn dun ɲɛ ka na mototigi yɛrɛ yɔrɔ la ka na ale kɔni minɛ
kunnafoni na k'ale kɔni foyi kalama a minɛnen kɔfɛ a n'a terikɛ ninnu y'a sɔrɔ u taara komisariya la u selen kɔfɛ k'u ko k'u b'a datugu min ale wulila ka boli o kɔni kɛra ɲɔgɔn gɛn fo kisɛ kɛra la k'a bɔnɛ nin na yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma a somɔgɔw b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan u b'a ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn. Daraba Kamara an ye kunnafoni sɔrɔ ko jumadon aw ka denmisɛn dɔ ko a bɔnɛna nin na ɲɔnɔ ka bɛn jumadon ma a ko kɛra cogo di? Petini tun taara dɔgɔ la k'a ka moto de to a kɔfɛ a tagama ɲɔgɔn de nana moto ta a kɔfɛ u ka du kɔnɔ denmisɛnw ka telefɔni puruti a la kɛlɛ ka denmisɛnnin ka telefɔni puruti a la polisiw ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ polisiw y'u sɔrɔ k'u minɛ minnu ye siyɛni kɛ o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna polisiw y'u ɲininka kumana moto yɛrɛ ye jɔnni ka moto ye u ka sɔrɔ k'a fɔ ko moto ye petini ka moto ye n'o ye anw yɛrɛ dɔgɔnin ye k'o ka moto don a t'a kalama o sɔrɔla ka na kana petini nɔfɛ anw fɛ yen ka taa ni petini ye u taara ni petini ye komisariya la ko bɛ petini datugu petini sirankojugu petini bolila fana polisiw sɔrɔla ka bɔli k'a la ka sɔrɔ k'a su ta danganda la ka sɔrɔ ka taa n'a dɔgɔtɔrɔso la ka taa bila dɔgɔtɔrɔso la a si tɛ tɛmɛ san 18 kan a tɔgɔ Moribo a jamu ye Kisogo. Ale kun t'a la munna a bolila komisariya la? A siranna de polisiw ye kisɛ k'a la dɔrɔn parce que yɔrɔ polisiw delen b'o de la o population kun ko k'an ka si polisiso ma an ka taa polisiso ci anw minnu bɛ yen an ko a ye sabali an ka n'a kɛ ten an ka to sariya kɔ an bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na n'u y'a kɛ ten o don n'u m'a kɛ ten n'an kan ka min kɛ an b'o kɛ ala y'a kɛ procureur min bɛ ɲɔnɔ yɛrɛ tɛ yen Segu mara bɛɛ procureur y'a dira nin ko in ma bɛn bi a ma bɛn siri yanni ɲɔnɔ wɛrɛ tigɛ tuguni procureur ye baara bɛɛ bila sen kan an nana gendarmerie la gendarmerie mɔgɔw y'u ka constat kɛ ani gendarmerie yɛrɛ taara ɲɔgɔn fɛ ka taa su ka constat kɛ u ka sɔrɔ ka jɛn d'a ma k'an ka su ta ka su don ɲɛnama bɛɛ fɔ nin kale k'a dɔn k'u bɛ taa lahara dugutigiw ni alimamiw ani jelikuntigiw kana kuma population fɛ k'an ka sabali aw ka ca maa ta ye nin gɛnkaminɛ sera o la yɛrɛ dugulen den de don a tɔgɔlen bɛ aw bonya ka moto bɛ yen mun b'u arranger dɔrɔn minɛli kɛrɛ fali de b'u arranger parce que u nana o de kan komisari ka fali ko ɲɛnamaw de don polisiw de don kisɛ bɔ civili bolo wa tigiw de y'u ka baara kɛ kana civiliw kɛlɛ kana olu don a la mais o jaabi bɛ kɛnɛ kan o an bɛ sariya kɔ an tɛ bila sariya ɲɛ foyi la an bɛ sariya de kɔ sariya k'an lajɛ n'an ye adamadenw ye n'an ye min ye an k'o dɔn u k'a filɛ ka ko in lajɛ nin ko in ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka kɛ bilen a ka dan nin ma ɲɔgɔn tɛ dɛ diɲɛ kɔnɔ walahi denmisɛnninw nana kana jɔ de an bɛ taa polisiso de la n'an bɛɛ bɛ ban an y'a jira nafa t'o la ka sabali saya kɔni kɛra ka ban an k'a jira diɲɛ maa na n'o tɛ an to ɲɔgɔn tɛ bi polisiw fɛ ɲɔgɔn. Dramani Kamara i ko Daraba Kamara bɛɛ bɛn bɛn a ko y'an tɔɔrɔ kojugu an ɲɛw de wulila k'a jira vraiment an ye ɲamakalaw ye an k'a dilan sabali kɔnɔ kɔsani na ni dɔ y'u to kuma na dɔrɔn polisi dɔ ye muru bɔ dɔrɔn k'a digi dɔ kɔnɔ ɲɔgɔn ye o fana kɛra wallahi ni ala n'a tɛ ka cɛ a filɛ Segu dɔgɔtɔrɔso la ala ma kɛnɛya a y'a sɔgɔ yɔrɔ saba de n'a fɔra tuguni nin ko kelen e ye mɔgɔ gɛn a tigi bolila e y'a tɔ kelen minɛ ka ban denmisɛnninw de don a donna ji kɔnɔ min kɛ ka bali bɔ k'a cɛ la bali donna kɔfɛ ka bɔ n'a kɛra a ko y'an tɔɔrɔ fo ka dan tɛmɛ an bɛ nisɔngoya kɛnɛ de kan ɲɛnɛmaw filɛ kaso la ko ɲɛnɛmaw ye commissaire fa et puis u ye k'a kɛ u taara fɔ maire ɲɛna ko janamu de y'a fa petini ye ne kɔrɔmuso den de fa sara an y'u de bi denmisɛnnin ninnu ka fa ya place la. an balodan ka fɔ nin tun ye somɔgɔ dɔw ka sira ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛn ni kelenya ye basigi lafiya yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye k'aw ladɔn k'a fɔ faraɲɔgɔn kɛra transportɛriw kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ n'olu ka baara tɛ dɔ dɛ siraba bolibaw a matarafali ka se k'o sigi sen kan dɔgɔkun kelen min kɛra faraɲɔgɔn la dɔw b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. n'i ye an ka jamana jate minɛ bi donitalaw n'o ye transportɛriw ye u sɛgɛnnen don kosɛbɛ u degunnen don kosɛbɛ an ka siraw kan ka d'a kan u mana se yɔrɔ caman na ni faamaw sigilen dɔ yen nɔ u bɛ u tɔɔrɔ kosɛbɛ ka wari bɔ u kunna ka u ka waati janya o ye fɛn ye min ye degun ye transportɛriw ma mais min ye degun ye fana an ka jamana ma ni wari bɔra e kunna e ye donitala de e y'i ka mobili de bila donita kama ni wari dira bɔra e kunna doni kɔsɔ e fana b'o o wari da client kunna donc o bɛna ni fɛn ye min bɛ doni sɔngɔ gɛlɛya jamana kɔnɔdenw ma o ye kelen ye filanan fana degun ninnu bɛ kɛ fɛn ye sababu ye ka mɔgɔw nisɔngoya ka mɔgɔw dimi a bɛ kɛ sababu ye fo mɔgɔw yɛrɛ bɛ wuli ka grèvew ni mankanw ci k'a fɔ ko vraiment an tɔɔrɔla an degunna donc o de la an ko conseil économique social ye an weleli min kɛ yan nɔ sɔgɔmada in na an kana nin kuma ɲɔgɔnya kɛ u fɛ vraiment ko ɲuman don kosɛbɛ ka d'a kan n'olu y'u fanga fara an kan a ka ca la faamaw b'an lamɛn faamaw bɛ dɔ fara u ka girinkajɔ kan ka degun ninnu kɛlɛ ka bɔ transportɛriw kan. bi CMTR ye problème caman fɔ n'o ye contrôle ye k'a fɔ ko degun b'u kan n'o ye doniba ta ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na
poste ka ca ɲininkaliw ka ca kuma dɔ yɛrɛ poste kelen na u bɛ se ka heure 2 kɛ k'a sɔrɔ mobili ma bila corridor dɔ kan ka daminɛ daga kana Bamakɔ ou bien ka bɔ Nord kana Bamakɔ i b'a sɔrɔ poste contrôle bɛ a bɛ 49 bɔ a dun fɔra ko poste kan ka kɛ 3 de i b'a ta yɔrɔ min na doni bɛ taa yɔrɔ min na jamana frontière ani doni bɛ taa jigin yɔrɔ min na an y'a kɔlɔsi fana tuguni ni kamiyɔntigiw nana Bamakɔ yɛrɛ n'u sera Bamakɔ poste laban na u donna Bamakɔ fana gɛlɛya caman b'u kan poste Carrefour la tuma caman polisiw fana b'u minɛ mais ministre de la sécurité ye fɛɛrɛ sɔrɔ la décision ta ne mɔgɔ ye kilo 1,200 kɛ ka bɔ ne donni kana gɛlɛya dɔrɔn misaya wɛrɛ man ka k'u la bilen fo ka to su ka magasin kɔnɔna la an ye k'a fɔ ko mobiliba ninnu filɛ nin ye an bɛɛ de mago b'u la an bɛ fɛn fɛn consommer Mali la a bɛ bɔ kɔfɛ de ka na usine bɛ fɛn fɛn kɛ ka fɛnw dilan matière première a bɛ bɔ kɔfɛ ka na sojɔminɛnw simanw nɛgɛw fɛn bɛɛ en tout cas tila bɛ bɔ kɔfɛ ka na donc an mago b'u la nka jɔyɔrɔ t'u bolo fɔlɔ n'u nana yan n'u ka vidéo magasin kɔnɔ jɔyɔrɔ tɛ yen o de t'u bɛ obligé ka taa jɔ carré kɔnɔnaw la ka jɔ sira kunna o man ɲi dɛmɛ caman bɛna don ministère transport ni infrastructure walasa gɛlɛya minnu fɔra n'u ka daga sɔrɔ a la. conseil mɔgɔw ko na ala sɔnna u bɛna segin a kunna walasa ka hakililaw yɛlɛ ani kuntilennaw boloda ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma n'o y'an ka faso ɲɛmɔgɔw ye min b'a to nɔgɔya bi don ayiwa an ka transport ko an'an ka mɔgɔ ta ko an'an ka minɛn ta ko la an yɛrɛ fɛ yan ani jamana wɛrɛw fɛnɛ cɛlala la ko nin kɛnɛ in kɔni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ wasa don k'a d'a kan n'i nana ayiwa transport sariya fɔ i ye mɔgɔ sɔrɔ o kɛnɛ kan min ko a sariya bɛɛ ma dafa nka o fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ nɔ bɛ dɔɔni bɛ jɛngɛni sariya jɛngɛni na ayiwa an ka jate la nin kɔrɔfɔw tɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ ayiwa hakililajagabɔ min bɛna boloda dɔgɔkun nata k'a ta ntɛnɛ ka taa araba ni ala sɔnna o n'a to an bɛ bɔ ni kuntilennaw ye mun bɛna bilasirali kɛ don n'a dugujɛ ani waati kuntala bolodalenw kɔnɔna nata la n'o ye san caman nataw ye. an balɔnna k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye min y'u ka sigi min n'i y'a sɔrɔ u baara bɔra ka kɛ dɔgɔfurani kelen kɔnɔ la kuma kolomana tɛ dɔwɛrɛ bi taa ni ka segi sirakan bolibaw olu bɛ se ka to lafiya minɛ kɔnɔ cogo min na o y'a kunbada an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye jamana saba ye fara ɲɔgɔn kɛ Burukina Mali Burukina yɛrɛ ka taa se Laginɛ ma o fara ɲɔgɔn in a wolola fɛn jumɛn de la kun ye fɛn jumɛn de an ka ministère yɛrɛ o ɲɛsinnen b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko in ɲɛna walima Ndoma Abdoulaye Diop ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ a sen fɛ an ka lamɛn. an ka jamana saba n'o ye Burkina ani Laginɛ ani Mali o jamana saba ni ala barika olu y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw bɛ olu ka jamana ninnu ɲɛfɛ bi n'olu ka hakilinata n'u ka hami o bɛɛ kuntilennenya kelen de ye min ye ka farafinna k'an ka jamanaw surunya ɲɔgɔn na ka ko boloda minnu bɛ se ka lafiya ani lakana nati an ka jamanaw kɔnɔ ka ko fana boloda min b'a to an yɛrɛ an bɛ fɛ ka décision minnu ta an ka se k'a ta k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw mana gɛrɛntɛ sigi an kan donc o de hukumu kɔnɔ bi an bɛ yan k'a fɔ ko Burkina ani Mali ani Laginɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw fana colonel Assimi Goïta capitaine Ibrahim Traoré ani colonel Mamadi Doumbouya u y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an saba bɛɛ an bɛ pouvoir de transition de la n'a bɛ fɔ ma ko furancɛ fanga donc pour que o furancɛ fanga in ka se ka taa ɲɛfɛ an bɛ fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn na ka hakili falenw kɛ k'a lajɛ gɛlɛya minnu b'an kan o gɛlɛya ninnu bɛ wuli cogo di pour que an ka jamanaw bɛ lafiya sɔrɔ pour que a bɛ fɔ min ma ko retour à l'ordre constitutionnel kalafiliw ka kɛ pour que fanga kura ka sigi mais anw ka hakilinata ani jamana caman bɛ an da fɛ ani jamana minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a tɛ kelen ye kuma bɛɛ parce que an ko bɛɛ k'a lajɛ de mun de y'an lase nin gɛlɛya kɔnɔ f'an ka ɲini k'o de faamuya an ka jamana caman bɛ yen nɔ fagaliw bɛ kɛ terrorisme bɛ yen insécurité bɛ yen nɔ o ye gɛlɛya nati an ka jamana caman kɔnɔ o y'a to fangaw yɛrɛ binna dɔw la fana a bɛ fɔ ko min ma ko mauvaise gouvernance jamanaw ma fangaw ma exercer ni tilennenya ye o fana ye problème wuli donc anw ka hakilinata ye de f'an k'a lajɛ sisan ni baara bɛ kɛ an k'o condition ninnu bɛɛ lajɛ jamanaw ka dɛmɛ parce que a kana fɔ dɔrɔn ko k'a fɔ a ye boli ka taa a ye élection kɛ a ye nin kɛ k'a sɔrɔ n'aw ma sécurité nati n'aw ma lafiya sugu dɔw nati pour que mɔgɔw yɛrɛ ka se ka sigi ni fanga minnu sigira o fanga fana ka se ka kɛ jɛlenya na n'a bɛ fɔ bonne gouvernance pour que sini ma sinikɛnɛ sɔrɔsi dɔ kana wuli jamana ninnu kɔnɔ o kana fanga ta tugun donc anw ka hakilinata ye f'an k'an hakili fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛ baara min boloda sisan nɔ Laginɛ bɛ k'a kɛ cogo di Mali bɛ k'a kɛ cogo di Burkina bɛ k'a kɛ cogo di an bɛ avancer cogo di an ni an jɛɲɔgɔn minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye UEMOA CEDEAO Union africaine n'an ka jɛkulu tɔw an n'olu bɛ se ka kuma k'a fɔ cogo di pour que k'a f'u ye gɛlɛya min b'an kan f'u ka ɲini de fɔlɔ ka gɛlɛya in faamu bon ni gɛlɛya faamuyara u tɛ se ka sigi fana k'an kɔnɔ ko fo n'a ɲɛnabɔra wagati min fo dɛmɛ de k'a kɛ o dɛmɛ tɛ dɔrɔn ka élection dɔrɔn organiser Mali ni Burkina par exemple an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ an ka armées bɛ guerre de la donc mais an mago bɛ dɛmɛ teliman min na o tɛ ka na mɔgɔw b'a fɔ an ye dɔrɔn a ye élection kɛ mais san'aw ka élection fo ka dumuni di mɔgɔw ma o ka kɛnɛya d'u ma. an balɔnna k'a fɔ ni tun ye
Abdoulaye Diop ni tuwali kanye ame dugo ke min da karanga jamana na yarabela kamali blo saraka nambura ye kungo jekulu bado keren ru bora ba ko ni ku kunda nyoroka utama chedore de kata yira nyoro shirifikela uba fe hagla min bula bi anga jamana tigi ni yasuro ikoloni la simi gwetaye ale bi sege keto minna cheboye jamana kuni kalata na taula uba fe nyoro shirifikela faruka hagla konela utara ukrofula ma chamanga fola bi koni wuli gajo mimbe ni yasuro na besina ko dore tera jamana kuni mimbe bibina akasika timeni bara we ko ya kumbade mado ka fola kaka keke na fo jamana kuni koro mimbe ni yasuro amadu tumani ture otle kulu fe kwa kanga kete bebe kita fo minda kari jamana na ala debo kalama ala ka jamana mblo sraka namborai ambalo na ka fo frafina ka kelia ton je kulu mimbe ni yasuro ka bara nyasnembe de menyonya usabatilima o manyama ale nananga jamana ko ni yasuro amneta samata asefa ananga manyama ko nyoy ko fa ikma mi fo ufle ani president rencontré Uglana anana malila yano kaseka afleni maliye geleya mi bukan kata keleni fanfe o keleni nana ni anga jamana deumbu bo uka dugura kata sigi yoro werela geleya bukan anga bara fana yule kana fleli keni autorité oye amse ku deme chogomna amse ka deme lasu ma chogomna antara gaw ne sira gaw ne tumini ministre jara antara nyogon fe anya yi geleya mi bi mogo kan kene ya geleya bi dumuni geleya bi Union africaine tinise nyanma ye mais an bise ka kuma mogo fe mogo munu bise ka anga jamanaw deme mais jamana deme ni amake ko an buna na kana fo mali ka kanga ni ke mali man kanga ni ota nga baray anga baray mi ye nam se ka mogo soro mi bise ka nga fama o deme ka se ka mbo geleya na an fana na kunyule Bamako ya ani gawo antara mena ka fana anga mogo fana tumbe o yala la dugu damani na rola Bamako da fe ka fle mogo munu bo rola am se ku mais ne be malien fo parce que ne ga mo tara yoro dora kata se malien yere wulila ka lok o nyugo na finyo ndeme ambolo dele ambe be se ka dondon di do be déplacer interne bukaso mais nan fana nan be dondon di am se ka gouvernement deme ka se ka faire soro ni ko na gele ya ba mi bankani ka se ka gele ya ni no ya uma afrato mena amneta ni batoma ya foto mena medugo ke yarabiala alaka kubla nyeta sababa o mene kono nambura ye me sabati 2012 nyema ne ya sorbeta lika Boubacar Moussa Ba ministre koro anga jamana kono na o kofe ho conseil islamique du Mali e kado jekulu mado ulu ye franyonga ke kuma munu be bianga jamana seria sumba kula yelema munu nga do anu luga la inde feminde Boubacar Moussa Ba kuma mi fo ofle jamana chama ni ka constitution laje ubu yere foforo ka soroka do ko tawla an ya jigin ka fo Mali kono anga nyere foforo an ye join o ba to anga minge o ba to anga so mima o la préambule la au conseil ya yira ka fo o constitution préambule la aka sabati ka fo en malien an norle do anga jamana jogojuma bawla an norle do anga jamana dine hakilnawla o jamana jogojuma no o dine hakilnaw no e sam ba yiri ka ke an wa jamana kono ka bo royaume ni ka empire la an ataselen dola an noralen dola an ko jate mineke laïcité mi ba wa jamana kono akara yere sagu laïcité yere sagu laïcité todi ama jefo ama nyedo mami chef e domina akado e tuga mina obri ba ke o tuga la o conseil ya nyini ka fo koma ma famu bi an ba kanu aka bo jamana sharia sebona ango o temele ko fe an wa jamana sharia président de la république naba kali abi kali kumaka mi aba fo men kali ala nyekoro ani jamana dew an wonna bo tugala nabi kali ala la adalem be dinamina o ka sura kinimboro dalembo o kitabuka ka sura ki kali ala la ayo ke anga kilna flanay anga kilna sabana an wa jamana ko furu ka nga nyefo an wa jamana kono an wola ngono do furu ka nyefo an wa constitution ngono ka fo furu te dore che ani muso ulu kan jenyoya o de furuwe anga proposition nanina ango eta ka wajibi ayere ka famille du la kolosi du mi no e société yere e subasma floy eta ko la kolosi ina fo mariage défini na tuko amina mariage mi nabe ke almamin do nyekoro walma nabe ke mer do nyekoro amana ka fe o furinga ke cheni muso e eta ka kolosi no de du kloma floy
k'a kɔlɔsi k'a protéger o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ko o kɔfɛ jamana dɔw la u ye furu haramu cɛ ni cɛ cɛ ka furu haramu muso ni muso cɛ mais u tilara ka yamaruya di cɛ ni cɛ aw bɛ se ka ɲɔgɔn kanu aw bɛ se ka ɲɔgɔn ɲini aw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka so bɔlɔn kɔnɔ bɛɛ da la mais a tɛ kɛ furu kɔni ye o yamaruya b'aw bolo anw ko bon an ka jamana kɔnɔ anw t'o la bi anw t'o la sini fɛn o fɛn n'o de ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu muso ni muso ka ɲɔgɔn kanu k'o bɛ kɛ hakɛ ye hali n'a ma kɛ furu ye a ka sabati k'a fɔ o tɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ an k'o kɔfɛ constitution article dɔ la u y'a sɛbɛn ko hadamaden farikolo kɛrɛnkɛrɛnnen don hadamaden yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don dan tɛ se ka kɛ hadamaden na u danna ye alors que constitution min bɛ senna bi o y'o fɔ ka tila ka peine de mort ko kuma fɔ n'i ko hadamaden farikolo kɛrɛnkɛrɛnnen don dan tɛ se ka kara la k'i da ka dan ye o kɔrɔ ko peine de mort abolila a tɛ se ka appliquer bilen an ko an sɔnn'o ma hadamaden kɛrɛnkɛrɛnnen don dan tɛ se ka kara la an ko k'a sɛbɛn ka fara o kan nka min ye peine de mort ye o sen t'a la o bɛ waliya sariya y'a fɔ cogoya min na a laban an ko anw tɛ fɛ fɛn ka ye nin constitution révisée in kɔnɔna la min bɛna dankari code des personnes et de la famille u ye hakɛ min ta anw ka jamana kɔnɔ fɛn o fɛn n'a bɔra constitution in na n'ale bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o bɛ gɛlɛya anw ma an ka sɔn o ma. an bala dan k'a fɔ ni tun ye Bubakari Musa Ba ni tun ye ka ɲi u y'a fɔ cogo min na fɛn min da kɛra an ka jamana na yɛrɛ bala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na o mu danbɛlɛ mun bɛ bolo bi. an karamɔgɔ Burukina kibaruyaw la bi fɛn min ye sanubɔ damandingɛ dɔ y'a jirala k'a fɔ ko maa t'a ɲɔgɔn k'olu de bɔnna u ni na ni damandingɛ yɛrɛ kasara sɔrɔla fɛ cogo min na jirala k'a fɔ ko a wurugutura ka maa dɔw de to a kɔnɔna la nka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko a bɛ maa tan bɔ sanubɔla dɔw ka kunnafoniyaw dili la wale yɛrɛ kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ taa Ukraine jamanakuntigi tile fila taama kɛ Belgique ni tile fila taama yɛrɛ kɔnɔ sa ani Europe tɔnba wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ u y'akilina falen kɛ fɛn caman kan nin taama yɛrɛ kuncɛra ni laɲini caman ye o kɔfɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan fɛn min ye siraban kasara ye bi a jirala k'a fɔ k'ale cayalen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan nin waati in na kosɛbɛ jumadon siraban kasara dɔ kɛra Côte d'Ivoire min kɛra sababu ye ka maa kelen bɔnɛ a nin na ani fɛnɛ ka maa dɔw jogi siraban kasara in yɛrɛ k'a sɔrɔla min sen fɛ ko fɛn min ye kamiɲan dɔ ye ale ni bolimafɛn fitinin dɔ k'olu de sira ɲɔgɔn ma ko de nana nin waleya in ye wale yɛrɛ kɛra dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔna la o kɔfɛ an bɛ taa Congo jamana kan M23 banbagaci kulu olu nalen Congo jamana kan jirala k'a fɔ ko novembre kalo tɛmɛnen na ka taa bila bi la k'u ka bingana walew sen fɛ sa k'u sera ka maa 171 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ k'olu joginna fɛn min ye Nations Unies ka fara droit de l'homme kan olu de ni kibaruya in da kɛnɛ ka dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen in kɔnɔ an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kun ye dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la an ka jamana ka taa se jamana wɛrɛw ma basi lafiya ala k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na